alama cɛman ni musoman denmisɛnnin ni mabɔkɔrɔ ani minnu bɛ jamana wɛrɛ a b'a jilaja n'a ye nin kunnafoniya in sɔrɔ a k'a partager yɔrɔ Mali ko o tɛ ko denni ye dɛ nin ka partager nin ka fan bɛɛ sɔrɔ nin y'an sigilen ye kunnafoni bulon kɔnɔ ka walawalali kɛ bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ an b'a fɔ aw ye a y'a bisimila Abubakar Segi ko bɛ cogo di sisan balo di ka dɔnkili hakili bɔra a kɔ de ko dundun ta yɛrɛ fɔ kumaji manifinw de b'a fɔ kuma bɛɛ jembe ta yɛrɛ fɔ kumaji e bɛ sɛni min kɛ e t'o dɔn wa bɔn a kɛra a ka di ye wo i bɛ nin mankan mɛn e bɛ nin mankan mɛn hali n'a man di ye o bɛ min na i tɛ jɔ i k'a filɛ n bɛna min f'u ye a diyara maa ye wo a ma diya maa ye wo donc kɔrɔfɔ in ye o de ye comme de i k'a dɔn i ye n bisimila o de jalen nɔrɔ lamɛnbaa cɛman ni musoman filɛbaa cɛman ni musoman Mali kɔnɔ Mali kɔkan jan ko Mali tunkarankew an bɛ aw fo k'aw barika da an bɛ aw fo dɛ an bɛ aw fo dɛ comme de Mali an bɛ don min na ko bi n'an ye Malidenw fo minnu bɛ Mali kɔnɔ yan a ka kan an ka tunkarankew de fo munna kamalen a fɔra ko tunkarankew bɛ wari min don Mali kɔnɔ san o san miliyari caman de don i ye nin faamu miliyari caman tunkarankew bɛ t'o de ɲini nin wagati b'a sɔrɔ dɔ bɛ ka a kɔrɔkɛ wele grand frère cɛ ɲɔ banna dɛ malo tɛ dɛ bureli daminɛna dɛ maraka denmisɛnninw ko nin girin yan an kalisi kini kan an kalisi tiya a banna ye maraka wari ko fɔ ka kama ko to fɔ ni y'o fɔ dɔrɔn wari dennu ye wa kamu karago o ye 500 ye i taali tubabuw de kamalen baasi tɛ naam e ni ne an sigira a dun kɛra o k'a dɔn min ye Tamtam TV lamɛnbaaw ni lafasabaw minnu bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye nin partager a ye ka nin kɛ bɛɛ kunko ye a banna bɛɛ ka se ka nin sɔrɔ tabarikala an bɛ ɲɛmayaso fo min ye i k'a dɔn n'i y'a mɛn Famusa Donibata ɲuman b'i la i k'a dɔn ko kɔlɔsilen bɛ maa minnu fɛ an bɛ foli ta k'a di u ma sanga kɔnɔ ko anw ko u ma k'u danse kamalen anw fɛnbɛlen don ni ka an bila diɲɛ fɛ maa dɔw de fɛ ni olu ye fantanw ye kamalen olu t'i ye k'u fana u fana danse i ye nin faamu aw t'i ye nka ne b'a fantanw ye kamalen na kɔni ni jala kamalen an ta ni kunnafoni ye a b'i bolo bisimila dira ma kamalen i b'a to ne ka don a kɔnɔ sanga kɔnɔ min ye i k'a dɔn kunnafoni ne bɛ n bolo kari ka don Segu Tarawele n bɛ deli k'a f'i ye n ko Bakɔrɔnin ka dugu tilafɛ kasi kamalen n'a bɛɛ tɛ tere juguya ye tuma dɔw la Bakɔrɔnin bɛ to k'a yira diɲɛmaa la ko muso caman bɛ e bolo kamalen i k'a dɔn k'an ka taa kiiri ko Bunakun kan nin dɔgɔkun in i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ maɲangara k'a sabu kɛ mun ye anw ka jamana premier ministre kɔrɔ n'o de ye du denkɛ fɔlɔ kɔrɔ ye Musa Mara Joseph Maraden kamalen i k'a dɔn e ko a ko welelen tɛ wa kamalen a welela bɔgɔ jeninen kan kube la ayisa nin tɛ avion ko ye dɛ ayi avion ko kɔni o filimu banna sa o filimu banna o filimu o kɛra an ka musokɔrɔba ani Dabitaw o kɔrɔ kamalen ne ka fasiri min kali ye nin ye journal min bɛ n'a bɛ wele ko Le Soft kamalen i k'a dɔn ale ka bɔli de don a ko Musa Mara k'a welela bɔgɔ jeninen kan mun de y'a to Musa Mara welela ko ale bɛ n'i da don o kunkun n'o ɲɛɲɛ na walasa ka walawalali dɔɔnin kɛ a ko Musa Mara kamalen i k'a dɔn min ye dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔgɔkun kɔnɔna na tarata don min ye i k'a dɔn Bala Saba ka tarata kamalen nɛgɛ kanɲɛ 15 waati Musa Mara a welela anw ka polisiso min bɛ yen n'a bɛ wele ko brigade d'investigation judiciaire o tɛ BJ ye wa kamalen Musa Mara a welela yen i k'a dɔn wele kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko i k'a dɔn tribunal mako bɛ a la ka taa ɲininkali dɔw tɛngu a la Musa Mara
ɲininkali busanmisɛnnin tɛnkura a la k'a sabu kɛ mun ye min ye i k'a dɔn a ye taama dɔ kɛ taama min n'a taara bɔ maa dɔw ye maa minnu bɛ yen an bɛ don min na i ko bi ni olu bɛ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ o maa dɔ ye jɔnni ye Imamu Banjugu Tarawele ko a taara bɔ o ye Mahamadu Tarawele i k'a dɔn min ye Lewura a taara bɔ o ye Mahamadu Yusufu Bacile Arasi Baci a taara bɔ o ye min ye i k'a dɔn le numéro 10 fɛn min ye Isa Kawujin a taara bɔ o ye bɛɛ le sɛ a sugayara dɛ n ka président on t'a dit que les partis politiques ont été ayi dɛ kuma n'a fɔra ko parti tɔw tɛ yen an bɛ taa mun ɲini sa cɛ i fana sa ko parti ko tɛ yen n ka président kɔrɔ jumɛn Ayisa hey n'i ma sabali n'u m'i wele ko apologie des partis politiques a kana kɛ dɛ ayiwa Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn min ye Musa Mara ye ko a taara bɔ ni maa damadɔ la nka dɛ ko a bɛ n'a fɔ sɛbɛn min bɛ taa ni i k'a dɔn o ye sɛbɛn dɔ ye a bɛ bɔ kiiribon la sɛbɛn min i k'a dɔn n'a bɛ kɛ sababu ye kamalen i bɛ don ka taa maaw lajɛ i k'a dɔn ka taa visite ni a ɲɔgɔnnaw kɛ kamalen ko a bɛ n'a fɔ ko o sɛbɛn dɛ k'o de tun tɛ Musa Mara bolo Sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Musa Mara sera ka taa cogo di k'a sɔrɔ o sɛbɛn in tɛ a bolo k'o de kɔni kɛra dabalibankoba ye min i k'a dɔn ni Musa Mara ni a welela kamalen a dun nalen ka bɔ nin yɔrɔ in na ko i k'a dɔn a ye kumakan dɔw bila a ka bɔlɔlɔ kan kumakan minnu kamalen i k'a dɔn ni a y'a jira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye k'u minɛna kɛlɛ min na hakilina ko kɛlɛ de don ko ɲɛ kan ka ɲini u ka ko la kamalen ko n'i dun y'o fɔ jamana kɔnɔ a ka ca Ala fɛ min ye i k'a dɔn kiiri tigilamaw olu tɛna a ko bila ka tɛmɛ ten gansan u n'i wele k'i ɲininka Sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko nka ko ale yɛrɛ Isaka ka sɛgɛsɛgɛli la ko olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ kamalen ko a fɔra olu ye ko Musa Mara ko sɛbɛn tun b'a bolo dɛ ko permis tun b'a bolo dɛ ka taa maa ninnu lajɛ papier de tun b'a bolo ka t'u lajɛ awɔ k'a fɔra ko papier tun t'a bolo nka olu ko olu ye kɛrɛfɛmaa dɔ de ɲininka ko a bɛ n'a fɔ ko papier tun b'a bolo dɛ awɔ Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a ma filɛ fɛn min ye i k'a dɔn Musa Mara kamalen i k'a dɔn nin taama in kɔni i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ a ɲininka kun ye o de ye ko ye k'a wele k'a sigi i k'a dɔn bɔgɔ jeninen kan ko don fɔlɔ la a taara nɛgɛ kanɲɛ 20 bɛ dafa waati min na Musa Mara a labilala k'a ka taa so o kɛra tarata nka wele bilara a ma ko a kana arabani na kamalen a nana araba don kamalen i k'a dɔn ɲininkali busanmisɛnninw kɔni guwan na tuguni kamalen Musa Mara i k'a dɔn a y'a yɛrɛ sɔrɔ o fana la nka o don k'a bɛ taa waati min na a n'a ka avocat min ye i k'a dɔn maître Muntaka Tali ye kamalen k'a dɔn o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'a ka journal-doba ye mais Muntaka Tali c'est un avocat non ko tɛ kelen ye dɛ non mais il était c'est-à-dire que le président d'un parti politique. Il a été ministre combien de fois dans ce pays? Ah non, mais il est avocat. Avocat, il n'a déjà... mais cabinet pas bolo. Cabinet de barala. Donc, le cabinet de barala problème théo. Voilà. Non, cabinet de barala. Donc, le cabinet de barala kababana. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn maître Muntaka Tali ko kun y'a ka journal-doba ye Sɛbɛnnikɛla ko a ko u taara procureur min ye u bisimila sigida 4nan na maa wɛrɛ tɛ ko ye Dirisa Amidu Ture a tɔgɔ nana sɛli la tuguni dɛ min ye i ka dɔn Ture ko o de y'u bisimila ale de ye ɲininkali busanmisɛnnin sɛbɛkɔrɔ guwan nka kamalen i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ko ni affaire in ma ban fɔlɔ ko ye kamalen k'a fɔra ko ni Ala sɔnna k'u na tila wele na tila ka bila u ma o b'a jira k'a fɔ ko hali bi belen bɛ ko min na kamalen o ma ban fɔlɔ
o ma ban fɔlɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin weleli y'a sɔrɔ Musa Mara kun labɛnnen don kamalen a kun bɛna taa i ka dɔn min ye taama la Marɔku jamana kan bari i ka dɔn lɔgɔliden caman bɔra diɲɛ fan caman fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Marɔku kamalen i ka dɔn o kun bɛna sigi dɔ kɛ min ni i ka dɔn o ye ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila sigiba ye kamalen Musa Mara a kun kan ka taa kuma o kɛnɛ kan nka ko ni i ka dɔn nin waleya in k'a kɛra sababu ye Musa Mara ka tagalen kamalen a sonsorola sɛbɛnnikɛla ko a ko nka ko kuma dɔ bɔra i ka dɔn ninnu da Musa Mara da ko a bɛ i n'a fɔ ko kuma in ko o bɛ maa siran dɛ ko aussi longtemps que dure la nuit le soleil finira évidemment par apparaître ko su mana janya cogo o cogo dugu b'i jɛ wa tile b'i bɔ ni ye nin fɔ Bɛlɛdugu kɔrɔ bɛ nin na dɛ kɔrɔ bɛ nin na dɛ u b'a fɔ halisa a bɛ fɛn in bɔ bilen wa ni ye nin fɔ muso cɛ muso nɔfɛ a b'a fɔ e ma a taa to a bɛ ka min fɔ e ma mɛn wa kamalen nin kuma in min filɛ fɔlen nin ye dɛ kamalen ko nin kuma in ye kuma ye i ka dɔn ni pan ma kɛ kuma min kɔnɔ abada kuma ni turuma don an bɛ don min na i ko bi Musa Mara ni Ala ma basi kɛ ko i ka dɔn wele ma ban fɔlɔ dɛ k'a kɔni fɔra k'a ka taa fɔlɔ yanni waati cɛ fasele kamalen an y'a bɔsi ka bɔ le soft kɔnɔ Isaka Tambura i ka dɔn le malien labada kamalen nin y'ale ka sɛbɛn ye a banna k'a ni ce naam nin kuma minnu filɛ nin kuma ninnu gwalen don dɛ ayiwa suma janya o janya dugu bi jɛ kamalen nin kuma in bɛ n'a fɔ n'i ko hali ni y'i bolo biri tile da la i y'a faamuya ko tile na bɔ hali ni y'i bolo biri tile da la bolo tɛ se ka kalo kunbɛn dɛ manga kuma fɔ maa ye dɛ kana ni maaw bila ɲɔgɔn na dɛ kana ni maaw bila ɲɔgɔn na dɛ bisimila naam n tɛgɛ bila k'i sɔn sɛbɛya dɔ tɛ tiɲɛ don n'i taara maa bilasira n'a ko n bila yan a bila yen n'o tɛ i ma taa ɲɛfɛ i b'i ɲɛ tiri esike sɛbɛnnikɛla a kuma mɛn a ko di Maliwɛbu ko naam a ko Mali denmisɛnninakaw sifinnakaw bisimila a ko n'i y'u jɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la ayiwa ko a caman ye gensa ye dɛ a caman ye gensa kɛ o de ye jɛ ye minnu b'u gosi kɛ denkisɛw wa ayi k'u gosi kɛ k'u gosi ka sisi min sigɛrɛti yo sigɛrɛti kɔrɔba kɔni ne m'o fɛ a ma ɲi denmisɛnnin fitinin n'i ye birike y'a bolo ka npalan y'a kɛrɛ la birike b'a bolo ti t'a bolo mɛ npalan bɛ kɛrɛ la a bɛrɛ wa o t'a bannen k'u bɛ telefɔni batiri bɔ k'a kɛ telefɔni batiri yɔrɔ la k'a datugu ayi ninnu bɛ ko bɛɛ kɛ ninnu de bɛ ko bɛɛ kɛ ka sara kɔnɔna dɛ kɛrɛbuni min sera n'a ti bɔ a bɛ kɛrɛbu duguma n'a ti bɔ yɛrɛ a bɛ kɛrɛbu duguma min na min f'i ye kana hali ninnu ka kulusi duguma senkɔrɔla f'u ye minnu ta bɛ kɛ wagalen don wa awɔ ou bien ne b'a fɔ ou bien e fana t'a fɔ ou bien a bɛ kelen ou bien kɔrɔ de y'o ye kana denmisɛnnin ninnu dun kamalen kojugu don dɛ ne b'o fɛ ni arasamani ye bandi don dɛ a bɛɛ don arasamani yafa deli anw ka karamɔgɔ ye arasamani de ayi o ka arasamaniya ye o ka karamɔgɔya de ayi ne ko sisan arasamaniya anw ka taabolo o ye sufiya de e dun bɛ se ka anw ye arasamaniw bɛ yen arasamaniw bɛ yen olu ka arasa tɛ sufiya ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko n tɛ taa n'i ye a ko je ne suis pas d'accord yafa deli arasaw fɛ arasaw ka yafa mo yafa deli dɛ n'o tɛ an tɛ taa dɛ arasa fana taa nin kɛ bezi dɛ sɛbɛnnikɛla ko
ako ame domine na fo bi ko sigi bagera ka kuma baw fo ako mali demisen na kaw sifina kaw ni ya ta keme sarala ni ka do bisaba lu nyena ngolodu nga i ka do abiulo bla keme sarala ki ba so drogu ya lu be mabusa ka ba gala ko ako nga i ka do manvi maratugo ya bismillah ko be nu ka chempeu wa i ka do manvi ka ladu na ladu na chugo ni mi jija na korbayara tigi taiblene so ya ke munye ni ngwale chedugu mi meno e dorokuta ni ikado jemi bismillah abi chenu ngoro chugo mino ka kasata asisibi boti e doroku ngoro ko chenu ngoro mimi ndala ka to chenu ngoro mimi ndala te dogomania we afitini di ube puturu jema doku ngono jamani dowe anono ngula madu nuye ni ntike ngoro ne de do nyinga dono ngo ejma ko to ko sa sa dumengi la yo sa tuyi o sa ai o sa de we get that do na no e da ngona la dawlo ni mina ka sa bla yo Even kwenyere even kwenyere ba ke bo sawagala ko ako igado ni kuna fune ako ni jele no par sanga fini tigila kaw bismillah lu ko ni kuna fune nyefo ako igado abifo yoro no ko office central de stifia ako ni man nu nye kuna fune adini ngoyinka bismillah ako abi ma dabali bande ako nga dimisen no kaw ako jamana ni sininye sigi wole dimisen na kaw ameni o kan digi gwa dimisen na kaw kabisha nyamala uye konguru dobulu dango dabla la kasma ya keni abadala kasma ya keni kamale wo musuwo ababi fimi bamanonko nyimi nyana mugu mana dansek nye klima ima fait soro chugudi très bien kuma nyana sane voilà très bien ne kuma yi voilà bona ni da van juguda abe fale nyana da est-ce que club kuma ina démission kan ne drogu mi encouragera yani dongli dai fema boala fo wajulu kala yuto wajulu ke tabali ka dongli dala nuna degi fema boala o yuka sensibilisation ke jogodi ou ye démission sensibiliser ku ke drogu takande glo fasa dara ka démission sensibiliser ku ke glominai kamare ato kera de nite glomi walma nite juemi walma nite droguta o koro keti chok ay chefarin ibi jati chefarni ngoni yo ke chefarndi Allahu akbar ni be ni fen no mi sisa ibe jati chefarman badi wa yere no do zare est-ce que en fam o de kama ngoy ma ngoni nyini mo dara segne kelema ngo fe ma soro da fen jugu fale ne ba mbulu afla mulu de abina fo ambe ka fen do préparer bi o fana bina wuli shini o jume tuguni chene musoya ambe ko promotion ne ka ambe domine ko bi chene musoya ya famewa san damado nyine ko fe sari ke hôtel te lui blé avec car kono sadi kana sika Allahu akbar iteme do de ba est-ce qu'il y a famia c'est comme aye fin de promotion ke kabini san jantemenona o fana bangera bi o ye munye ko munyu fora ko munyugo manyaga ma fo muso fana ko kute munyu tuguni furusa chayara dengo dengo malika anya be promotion ke kateme wana yimi promotion ke o bena drogu promotion kera amba klela kana siga o solution ta la de sabani chemani sababi gadiuna chemani sabani din chemani sabasoro ni kilema ke drogu tala flabi kai kana siga de ni musomani unsoro musomani nani kai bulu be fla sabaga ibulu ni kilindi yala sufe flabi yala dutigi no do de abe kera pakelai dutigi no do de dutigi mais kamale asira ni kuna funi anga dutigu tu amsa dan kuna funi dutigu tani bo ni presira dema den tonona ibado da jugu fa ya famia c'est-à-dire que en fait mali kono ya dutigu de salebo ka du kono tamala mais o shuru ne no o jonu faga parce que olu la mona chogomina olu chaman desera ko deuna moté c'est vrai ya famia ni frogi bo ge mo dem kamale mali de la iba ye che deme shwani ke police be ka yala ka denyini a yere ba de na boli ka tu ka village la o be ke ya
i den suɲɛni kɛ a kan ka minɛ e ala boli ka taa dogo sanu kabini y'a ye den yɛrɛ b'a kan don fa terikɛ ma ko olu fa terikɛ de don an fɛ an b'a fɔ an faw terikɛ ma k'olu y'an faw de ye an ka taa ni kunnafoni ye n ka cɛ kamalen ladamu banna kamalen sɛbɛnnikɛla ko bisimila a ko i ka don nin dɔrɔgu nɔfɛ kɛlɛ a bɛ sen na a ko nasɔnsini y'i sen don nin kɛlɛ in na bisimila a ko walasa dɔrɔgu dongo juguya farafinna kɔnɔ a bɛ se ka jɔ cogo min na walasa anw na sinimaw ye a ko i ka dɔn ko dɔgɔya dɛsɛ na bisimila a ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi denmisɛnnin n'a si bɛ san 30 est-ce que n'a b'i ka so n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni nin ɲɔgɔn in ma yala n'a ti zɛn min a ti dɔrɔgu ta ko tɔ b'a jɛ dɛ bilahi sɛbɛnnikɛla ko naamu anw ka jamana kɔnɔ bisimila ko i k'a dɔn nin waati laban in na u bɛ wuli ka jɔ la kabini san 2021 tiɲɛ i k'a dɔn walasa nin dɔrɔgu ko in a bɛ se ka dala sa cogo min naamu jamanadenw bɛ se ka i k'a dɔn hɛrɛ sɔrɔ cogo min na tiɲɛ laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na ayiwa ani u ka ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye naamu n'o ye jamana jɔsenkura est-ce que sinsin cogo min na naamu yɛrɛya sinsin cogo min na bisimila ka se k'u ɲɛ sɔrɔ tabarikala sɛbɛn awɔ an y'a sɔrɔ mali wɛbu kɔnɔ bisimila i k'a dɔn min ye an kɔrɔkɛ n'o bɛ tali kɛ Haji Sabi Ture ne bolo n'o bɛ sɛbɛnfura la Sabi Ture an bɛ foli d'a ma kamalen fasiri sɛbɛkɔrɔ ɲana min ye i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ kamalen ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ ya rabbi an bɛ min ɲini ala fɛ o de ye anw ka jamana kolosumali ye o de ye anw ka jamana lafiyali ye kamalen a dun tɛ lafiya ni jamanadenw yɛrɛ tɛ an bɛ ala deli ala k'o kɛ an ye alaya kama Seku Tarawele i b'a to ne ka don i k'a dɔn kunnafoni kɔnɔ kunnafoni gafe min bɛ ne bolo a bɛ wele ko esɔr i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na nin y'a ka dɔgɔkun in bɔli ye a ko i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi jamanakuntigi i k'a dɔn a ye layidu min ta malidenw ye kamalen k'a bɛ ka bɔ a sira fɛ o de ye jumɛn ye œuvre sociale kamalen i k'a dɔn min ye dɛmɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ma ani jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kamalen min ye i k'a dɔn ko sɔɔni dɔrɔn la ville de Bamako sera la ville de plus en plus éclairée. Awa ni ma fɔ yan bloco t'a la dɛ an bɛ tile feere yan an bɛ tile feere yan an bɛ tile feere yan kamalen n'an bɛ taa an bɛ se sisan tile bɛ ka feere Mali la yan e bɛ jisuma min san jɔn a bɛ ka bɔ min frigo minnu bɛ yen minnu maralen bɛ pano la jɔn ta hali sisan tile bɛ ka feere n kɔrɔ sabali mi deli an ka ko to ta sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ min ye i k'a dɔn jamanakuntigi a ye layidu ta k'a fɔ ni i k'a dɔn ale ka wari nana i k'a dɔn sigiyɔrɔma 2 bɛ yen o na ta ni ka o don jamana ka i k'a dɔn laɲiniw fɛ kamalen o dɔn nana kɛ i k'a dɔn lampader ko ye n'o ye kuran ko i k'a dɔn o min bɛna don an ka jamana fan caman fɛ sɛbɛnnikɛla ko a fɔ ko an ka mugan-muganin u bɛna don ko in na ko mugan-muganin ye dɔɔnin kɛ 34 miliyari nin ni mugan-mugan tɛ kelen ye dɛ mugan-muganin 34 miliyari la a fɔra ko 24 miliyari bɛna di énergie ma a bɛna di a dira wa a bɛna di a bɛna di mais wariko tɛ kɛ ten dɛ n ko wariko bɛ calculer de ne yɛrɛ bɛ la ka n ta in calculer o ayi dɛ e ka dile tɛ tɛmɛ 4000 kan koyi yafama ne jɔ a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ min ye i k'a dɔn Asimi Goyita kamalen i k'a dɔn wari min bɛ se a ma Kuluba ye kamalen ni a kɛn bɛ ka dɔ bɔ o la kamalen u y'a don lampadaires de la lampadaires caman ba den kamalen i k'a dɔn a inauguration baaraw min ye i k'a dɔn k'a installer an ka sirabaw kan kamalen o baaraw kɛra i k'a dɔn ka bɛn ni nin dɔgɔkun kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bourse du travail kamalen a kɛra yen nɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ yɔrɔ damadɔ bɛ yen alihamudulila kamalen dɔw ta donna ka ban dɔw ta bɛ ka don ka ban nka i k'a dɔn dɔw fana ta projet daminɛna o ye yɔrɔ jumɛn ye fɛn min ye i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma fɛn min ye i k'a dɔn axe boulevard de l'indépendance kamalen i k'a dɔn o siraba kelen kamalen ko o kɔni k'u bɛna u y'a bɔ yen de courant tɛ tigɛ yen tuguni ayi pano de b'a sanfɛ dɛ lampadaire pano de b'a la dɛ ni dibi donna dɔrɔn a b'a ɲɛ yɛlɛ a b'a ɲɛ yɛlɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko boulevard de l'indépendance kɔfɛ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko école de la république tour de l'Afrique golf la Solomani bugu la Moriba bugu kamalen rond-point i k'a dɔn Maliba rond-point kamalen i k'a dɔn Garabal fɛ Lafiyabugu Kabaral ka yɔrɔ kamalen i k'a dɔn o yɔrɔ fɛnɛ ayi Lafiyabugu Kabaral le don m'a faamuya wa fɛn min ye i ka Kabaral kɛrɛfɛ i k'a dɔn yen fɛnɛ k'u bɛna caman don yen wa dɔw yɛrɛ donna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ nin yɔrɔ minnu fɔlen filɛ ko tuuru bɛ ninnu de la fɔlɔ n'o banna yɔrɔ tɔw bɛ sɔrɔ k'a lajɛ hali bi n'a ka biya la ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ kɛ waati min na min ye anw ka mairie-ba maa min bɛ ni o ye Bala Traoré ye ale min bɛ yen i k'a dɔn mairie-ba kɔnɔ i k'a dɔn ni ale bɛ o ɲɛmaya la Bala ko a ko nin bɛ se ka kɛ Bamakɔ carré-ba bɛɛ kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ Bamakɔ sigidaba bɛɛ la yéen faamu wa ko n'i ye a ta ni ka lajɛ ko Asimi filɛ ka lampadaire ninnu san nin ye kamalen ko ninnu tɛ maramara lampadaire ye dɛ ko n'i ye a ta ni ka lajɛ a bɛ fɔ min ma ko type Jaguar awɔ waranikɛla sugu dɔ tɛ yen ko Jaguar wa très bien wa ko a marque y'o de ye wa puissance min bɛ a la kamalen o ye 150 i k'a dɔn kilo 150 watts de ye kamalen o puissance de bɛ a la wa ni a mɛnɛna kamalen a lumière bɛ se ka 180 kamalen 180 oui par watt a bɛ se k'o de bɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la wa kamalen ko garantie min bɛ a lampadaire la 100 ans 10 ans kɔrɔ Asimi bɛ 100 ans wɛrɛ kɛ tuguni i ni ne t'o kuma kɛ yan dɛ i ni ne t'o kuma kɛ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ an bɛ don min ko bi ko ni ko kɔni taara nin tacogo la tiɲɛ yɛrɛ la min ye i ka dɔn Bamakɔ an laban ko an laban na courant de voisins ma k'a sababu kɛ voisin venez prendre courant il y a courant à gogo il y a courant de notre Asimi a cherché courant gogo venez prendre courant venez sɛbɛnnikɛla ko nin ka fɔ la a ko Agibu Danbele ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan jamanakuntigi tɔgɔ la walasa ka se ka dɛmɛ lase a seyɔrɔ la fasele filɛ ko ni Ala sɔnna ko an bɛna an tɛgɛ da yeelen kan sisan hali a tɛmɛ a banna an bɛ kasi min na an bɛ tilenga mankanci min na réseau ka courant bɛ yen dɛ courant tɛ fɛ yen bannen wa ne ko mun na ni ko ɲuman kɛra Maliyɛn t'o fɔ dɛ mun na ni ko ɲuman kɛra aw t'a fɔ ayi e tɛ Maliyɛn de ko e tɛ Maliyɛn n'o tɛ ne ye Maliyɛn den 100% de ye mun na ni ko ɲuman kɛra Maliyɛn den 100% CEDEAO kɔnɔ kunnafoni ni tɛmɛni a ye ye mɔnɛya laban ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don ni kunnafoni ye bamananw ko ne tɛ ko ji sumanen la bi i muso tigilama ye dɛ cɛ kɔnɔ tɛ walayi san sɔrɔla ka na bi cɛganaw hinɛ donna ne la e kɛlen k'a fɔ k'an kana bɔ sisan ne sina ka na ko hali cɛgana tɛ branché dɔɔnin ni cɛgana branché la a bɛ si tulu kan ni cɛgana branché a bɛ tulu mun na ne y'a mɛn ko cɛgana ne ye cɛgana branché ye n'a tɛ si produit mun na don an ka taa kunnafoni ye hali ni ye ne yɛrɛ ye sisan ne bɔrɔnin don dɔɔnin awɔ ayi bi ni e ma bɔra o ma ɲi dɛ wala e b'i nɔ quoi i tɛ fɛ k'i fɔ dɔɔnin sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn AES passeport ko f'a ka fɔ CEDEAO mɔɔw ye ko passeport min bɛ anw bolo an y'a validé wa an b'a fɛ de mun nana ni anw ka parce que anw murutila anw hakili bɛ jigin aw de la aya baasi tɛ anw b'a fanga sɔrɔ fo ka manifester sɛbɛnnikɛla ko ayiwa a ko AES jamana maaw fɛn min ye u ka passeport ko carte biométrique ko kamalen k'u bɛna a sécuriser sɛbɛnnikɛla a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛ nin na bisimila ko n'i y'a ta k'a lajɛ
ako an ka jamana saba in min bɛ tali kɛ Mali ani Burkina Niger a ko ni ɲamana kofɔlen ninnu i ka n'u kɛ mɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa k'u ka kunnafoni bɛɛ ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko i ka dɔn nin ɲamana ɲɛmaw k'u sigira ka kuma a bɛ waati dama bɔ bɛɛ na min kan o ye passeport ko ye décembre tɛmɛnen na a ka jan novembre tɛmɛnen na passeport ko k'u y'a bɛɛ bila sen a bɛɛ bilalen sen kan k'u ko i ka dɔn k'a kɔlɔsi k'a sécuriser ko ti ɲa fɔ u ka fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ très bien min b'a to a bɛ sécuriser ko ayiwa a ko de kama i b'a ye k'a fɔ u ye sigi laban min kɛ k'u kumana fɛn caman kan document minnu bɛ yen n'u bɛ jamana la kɔlɔsi n'o dɔ ye i ka dɔn carte biométrique ye o dɔ ye passeport ye k'a labɛn cogo la min b'a to jamanadenw b'a tɔnɔ bɔ a banna parce que n'a labɛnna cogo dɔrɔn donc t'i sigi n ko san dɔ la o kɛra yàrá sigilen mun tɛ bureau kɔnɔ a bɛ diplôme dilan mɔgɔw ye cɛ ko cɛ ye étage bɛɛ jɔ ko kasi caman tun bɛ bolo a bɛ mairie kɛ hali ni c'est à dire ni e muso dimina sisan ni mairie tɛ na mairie tɛ i b'a allo cɛ ni ka mairie kɛ muso la a b'a fɔ k'i ka na ni natɔ sera dɔrɔn tilakelen dɔw bɛ yen a b'o nɔrɔ da la ko mairie la hawla wala quwwata baarakɛda a ye wari caman dun dɛ Alifa Umaru Kunare ninnu de la a ye wari caman dun dɛ n y'a to Ala n'a kira ma contrôle ba tun tɛ ko la examen tun bɛ kɛ o waati Alifa Umaru Kunare ni Musa Tarawele ninnu ni examen kɛra a bɛ examen bɛ bɔ bigi de kɛlen don k'a bɛɛ sɛbɛn Allah signature ninnu a bɛɛ labɛnnen o sisan ta o ni sisan taw tɛ technique ayi sisan ta kɔni a bɛɛ bɛ kɛ ni mansin wallahi ale tun ne tun diplôme fɔ saniya dɔrɔn ye o de ka d'a ye i se ka o labɛn dɔrɔn signature min b'a kasi k'o d'i ma ten a degelen b'o signature la AES ta tɛ kɛ ten ni Ala sɔnna AES ta tɛ kɛ ten ayi dɛ sɛbɛnnikɛla ko naam a ko AES jamanaw a ko u b'a fɛ k'u ka sɛbɛnw u b'a fɛ k'u labɛn ka ɲɛ labɛncogo ɲumanw na bisimila min b'a to suyɛn tɛna se ka kɛ ayiwa a ko dɔ passeport ni i ka dɔn carte biométrique ye naam malidenw ni i ka dɔn Burkina bew u bɛ se k'a tɔnɔ bɔ cogo min na ayiwa a k'u b'o de sira kan tabarikala a ko i ka dɔn u ka hakilila f'i ye wa u ka hakilila ye min ye jumɛn u ka yɛlɛma hɔrɔnya u bɛ se ka segin u ma cogo min na baasi tɛ u ka yɛlɛma hɔrɔnya dunanti wara dunanti ɲɔkarakaliya u ka yɛlɛma hɔrɔnya de b'o tabarikala wara dunan AES jamana kɔnɔ yan ne ko i sinsin kun ye kuma in kan mun ye n sinsin kun ye kuma in kan min ye moi je suis haïtien je suis haïtien waati dɔ la waati ne nana ne ni kuma in ye ka nin kuma fɔ ka ɲɛ o kana to i bɛ na anw bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dɔn wulikajɔ min bɛ nin na bisimila o de fɔlen filɛ nin ye ka yɛlɛma hɔrɔnya k'a segin u ma bisimila ka laɲini belebeleba dɔ ye nin ye est-ce que sɛbɛn in awɔ an y'a bɔ Mali jɛti kɔnɔ u ka bi sɔgɔmada in na sɛbɛn nin ye baasi tɛ an ye min sɔrɔ ka di limanaw ma tabarikala i k'a dɔn an bɛ foli d'i ma AES jamana an bɛ u fo min ye i k'a dɔn Mali Burkina Niger kamalen u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma hali bi n'a ka biya la baara ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa c'est à dire que an k'an tɛgɛ to ɲɔgɔn bolo ka taa kamalen n tɛ jugu kunkolo bɛ kogo la dɛ jugu kunkolo bɛ kogo la dɛ a ka dɔnkilidala in tɔgɔ ye di jɔnni Jabateba misiki a b'a fɔ ko jugu i bɛ kini jugu ɲini yɔrɔ jan k'a b'i sen o kɛlen ni o tɛ nkalon ye dɛ jugu kana ɲini yɔrɔ jan o tɛ nkalon ye dɛ ni jugu bɛ si so kelen kɔnɔ walahi i ni jugu bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ ɲɔgɔn fɛ jugu b'a ka baarakɛyɔrɔ wallahi jugu bɛ so yɛrɛ kɔnɔ sisan mana jantɔ yɛrɛ lɔ o de kɔrɔ ka ɲi o kɔrɔcogo ka ɲi AES a y'a janto a yɛrɛ lɔ a banna ni saraka ko min b'a la a bɛ na ne bɛ saraka bɔ ayi o to ne mɔ man deli saraka boli fɛ ne da fasiri an b'a lajɛ ka taa n'a ye fɛn min ye le soft an bɛ don ale kɔnɔ nin ye fɛnɛ bolo ɲɛ laban ye wo kamalen i k'a dɔn bamananw b'a fɔ ten ni maa min ye bolokuru ɲɛ kelen sɔrɔ dakisɛ zona kamalen ni ma tutu dakisɛ bɛ fɔ ni ye bolokuru ɲɛ kelen ni mɔgɔ taara dakisɛ suye dakisɛ bɛ nin kɔnɔ ta ni kun na n'i y'a buga jagi dɔ bɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔkun tɛmɛnen i k'a dɔn jamana wunju wanjara ni kunnafoni fana dɔ ye kunnafoni min i k'a dɔn ni o ye i k'a dɔn an balimamuso o min i k'a dɔn n'a tɔgɔ ye Aminata ye Aminata Tarawele kamalen ale min sɔnna i k'a dɔn ka a yɛrɛ bɔnɛ a nin na min ye i k'a dɔn troisième point yɔrɔ
fɔlɔla kamalen i ka le softo akumana kan softo ko banaw a ko kɔni banna sa o a su yɛrɛ kɛ a ma fɛn na ko saya bɛ fɛn bɛɛ ban saya bɛ fɛn bɛɛ ban nin ye nin bannen de ye walahi ala k'a jigin yɔrɔ ɲɛ dɔrɔn n bɛ nale o i ye nin faamu wa kamalen ni Isaka y'a poussé k'a bila yɔrɔ min na o ka ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko i ka dɔn an ka troisième pont ni i ka dɔn o filɛ nin ye Musabugu kamalen i ka dɔn nin musolaka ni o ye Aminata Tarawele juillet kalo tile 9 o bɛnna araba ma kamalen ale kɔni taara i yɛrɛ bila o kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 waati sɛbɛnnikɛla ko a ko ni muso kofɔlen min filɛ nin ye kamalen a fari kun man di a la dɔɔni o kamalen a kun bɛ telimantigi kɔfɛ kamalen nka kabini n'a yɛlɛnna telimantigi kɔfɛ n'a ye destination fɔ ka ban k'a ma kuma tuguni a ma baro kɛ telimantigi fɛ tuguni a ma kuma telimantigi fɛ tuguni a ma kuma sara maa la tuguni n'o ma seereya di jɔn bɛ se k'a seereya di kamalen a selen wa i ka dɔn troisième point na k'a ma fɔ telimantigi ma ko i jɔ n ka jigin dɛ a y'i cun de awɔ k'a cun a y'i cun yɔrɔ min na a n'a k'i fili si ma kɔrɔ ni si ye maaw ko k'u bɛ boli k'a échappé cogo o cogo kamalen a kun ka teli o ye teliya da ye k'a kun ka teli dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ataninga a ma filɛ fɛn min ye ni muso kofɔlen ye ni o ye Aminata Tarawele ye k'a furulen don i ka dɔn a si bɛ san 26 la wa Aminata i ka dɔn den b'a bolo min ye bogotigini fitinin ye o ma kɔrɔbaya fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ataninga a filɛ nka Aminata dɛ kamalen ko maa de don maa min a bɛ fɔ maa min ma ko elle est discrète timide kamalen maa de don maa min n'a ka ko bɛɛ ye kelenna ko ye wa a sumalen don fo k'a fɔ k'a sumalen don a sumalen don dɛ k'a ka kuma tɛ a ka kuma tɛ lakali maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ataninga a lajɛ kamalen k'a kɔni ye o maa sugu de ye a ka kuma tɛ fɔla maa ye kamalen a tɛ kuma sarala maa la wa ko maa de don i ka dɔn a sumalen de don o ye sumaya da ye sɛbɛnnikɛla ko nka nin don ko i ka dɔn sɔgɔmada fɛ a kun y'a lajɛ k'a b'a furukɛ wele telefɔni na walasa ka kuma dɔ fɔ ani furukɛ kɔni ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bari n'i ye furukɛ in lajɛ a bɛ Senegali jamana kan an bɛ don min na i ko bi wa furucɛ yɛrɛ ye maa ye a kun bɛ i ka dɔn nazara jamana de kan a rapatrier de don i ye nin faamu wa nka furukɛ kɔni an bɛ don min na i ko bi a bɛ Senegali jamana kan wari ɲini i ka dɔn o bolo ma musolaka min filɛ nin ye kamalen i ka dɔn a ma se k'a cɛ sɔrɔ min kɛ kamalen a ye i ka dɔn i gɛrɛ a ba la kamalen i ka dɔn k'i adressé ba la a ma fɛn fɔ ba fana ye dɛ a kɔni ye den kalifa ba la k'a bɛ taa ka na ko ba ka warimisɛnnin d'a ma kamalen ba yɛrɛ de ye warimisɛnnin di ko ye kamalen i ka dɔn a bɔra o bɔcogo de la ni ka taa a yɛrɛ fili pɔn kɔnɔ nin cogo in na Isaka Tamura a ko dɔwɛrɛ tɛ nin se maaninfin ma a bɛ fɔ min ma ko dépression kamalen i ka dɔn o de bɛ nin se maaninfin ma dépression ye mun ye maa min ni a hakilina ko cayalen don degun b'a kan tɔɔrɔ b'a kan nka a t'a dɔn a bɛna lakali maa wɛrɛ ye cogo min na f'a bɛ kɛ i n'a fɔ fa misɛnnin bɛ ka don a tigi la. Awɔ a bɛ kɛ maa la n ko ne kun bɛna taa ne kun bɛna bɔ Mali la. Dépression de la k'e sɔrɔ wa? Dépression de la ne kun bɛna bɔ Mali la ne kun kan ka mobili ta ka taa feere nɛgɛkolo feerelaw ma cogo o cogo ni 30 sɔrɔ a la n bɛ Muritani sɔrɔ cogo di? E ka mobili ni kun taara ne kun sera cogo di 30 20 ne kun t'a cɛya o parce que n'i taara fɛn prix cɛya o ko bɛ cɛya halisa tɛrɛmɛ ninnu ni fɛnw bɛ bila yɔrɔ mais n'i taara ko bɔn mobili filɛ nin ye ne yɛrɛ ta dɛ a ka tɛ crise tɛ 30 mobili ɲina la ne kun ka wele sisan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ne kun na Muritani wari t'a kun tɛ n kɔnɔ dɛ Muritani t'a e kun bɛ taa Muritani de n sera yen n bɛ taa jɛgɛ doni ta la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Ataninga a lajɛ dépression a bɛ furakɛ ni furakɛla min ye kamalen anw ka jamana kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la Isaka Tamura ko k'a jɔ sen ka dɔn Mali kɔnɔ o de ye dɔgɔya da ye bari ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ min ye i ka dɔn maa dɔw de bɛ yen maa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko psychiatre olu de ye maaw ye maa minnu ni degun b'i hakili la ni olu ye ɲɔgɔn ye kamalen u b'i hakili lafiya kumaw f'i ye wa u b'a to i bɛ sabali nka ko n'i ye an ka maliden ta k'a lajɛ maliden bɛ t'i jɔ maa 22,000,000 la nka ko hôpital
te i bɛ se k'i tigɛ kun jɔ min na ko a fichette dɔ sigilen filɛ yan nɔ walima ko centre dɔ filɛ ko fichette ninnu sigilen filɛ nin centre kɔnɔ k'a ka a ka gɛlɛn Mali kɔnɔ i k'a sɔrɔ dɛ. Maliyɛn dɔ kalan kɛ koyi Maliyɛn bɛ wari bɛ sɔrɔ min na Maliyɛn b'o de kalan kɛ. Wari min bɛ sɔrɔ nin na nanzara jamana kan i b'a da. E m'o fɔ nanzara jamana na. Lamɛn Maliyɛn de senna ka teli nin ko ma. Bon anw ye nin fɛn ye tubabu la dɛ. n t'a dɔn ni psychiatre ninnu ni psychologue ninnu bɛɛ ye kelen ye n kɔni t'o dɔn sinon k'a bɛ n'a fɔ n'u bɛɛ kelen ani psychologue bɛɛ kelen Mali la nɔ ko psychologie bɛ kalan an ka université la yan mais u tɛ recruter de finalement denmisɛnninw banna tagali ma. ne m'a fɛ yan wa a tɛ taa yen u tɛ taa. sinon ni psychologue yɛrɛ y'i sɔrɔ i bɛ sɔn ni yɛrɛ faga ko b'i kɔnɔ i b'a dabila. Bon, an ka psychologue minnu bɛ anw fɛ yan psychologue minnu bɛ anw fɛ yan oui ko ne kɛra pasteur ye olu kɔni b'i lafaamuya de diyagoya pasteur pasteur bɛ maa lafaamu dɛ. sɔɔnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn psychologue ninnu ka dɔgɔ i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ a ko o de bɛ kɛ ka sababu ye muso caman bɛ yen tɔɔrɔ bɛ. degun bɛ u ka furusow kɔnɔ kamalen u ka sigiyɔrɔw la nka u t'a dɔn u bɛ n'u kunkan u mana ka nin jɔn ye bari an bɛ tile min yɛrɛ la bi dɛ ko maa yɛrɛ de ma da maa la tuguni. maa ma da maa la. maa ma da maa la dɛ. e b'i ka kunde fɔ maa ye bi a bɛ sini a bɛ taa yɛrɛ kɛ. i b'i ka kunde fɔ maa ye bi sini a bɛ taa yɛrɛ kɛ. sɔɔnikɛla ko i t'i ta minɛ wa. an bɛ don min na i ko bi a ka kan maa minnu bɛ ni o ye i ka dɔn jamana kɔnɔdenw ye n'o ye société kɔnɔmaw ye Seku Tarawele ko n'i ye maa dɔ sumalen ye yɛrɛ la i k'a ɲininka. tɔɔrɔ min b'a kan a k'o ɲɛf'i ye. a k'o fɔ. kamalen ko bɛ se ka sababu ye ka maa caman ni kisi. walayi. n y'a ye réseau ka cɛ dɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni muso min fatulen filɛ min taara a yɛrɛ fɛ yen ko a kun ye vocal ci ale ma ale ma vocal lamɛn. o ni nin ye Mali problème ye. voilà i m'a ye gundo de fɔ an ka teli bɔ vocal mana caya a fana cɛ in a bɛ mɔgɔw de bila conseil. awɔ ne b'a yɛrɛ suit koyi. mais vocal mana caya cogo o cogo i ɲɛ tɛ vocal bɛ ci ne yɛrɛ ma ka caya mais ne taara so kuma dɔ la i bɛ temps ta k'a i bɛ surtout mobili yɛrɛ b'ale bolo i b'i to mobili boli la dɔrɔn k'i ka téléphone connecté i ka mobili la dɔrɔn k'a bila WhatsApp kan ka to ka vocal juger u b'a kɛ ten k'a kɛ ten n'i ye min n'o nafa ka bon i bɛ jɔ yen n'o tɛ hali semaine tɛmɛnen dɔ ye vocal ci ne ma ko ne k'an ka ɲɛɲini ale ka Amérique nationalité ko la ko ale ye américain den de ye mais k'ale somɔgɔw de ye pikiri k'ale la k'ale farikolo fin. e tun b'a fɔ ye ko e man kɛnɛ sisan o man kɛnɛ de minɛ sani ko e tun b'a a la fɔ e tun bɛ ne kuma ta ko bɔn ko ne ambassadeur Amérique ambassadeur ka président ne tun b'a fɔ ko komi e man kɛnɛ e ka to yan dɔɔnin quoi a b'i furakɛ. a ko ma a ko Mr Sanogo n bɛ ka n jigi kɛ ale ka n jigi kɛ a man kɛnɛ n b'a fɛ ka plainte tigɛ n fa kama an ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la ne fa sabali a ye tiɲɛ tila mais ne nin yɔrɔ ka dɔgɔ. fa sabali tiɲɛ la ye mun man kɛnɛ cɛ mun man kɛnɛ nza cɛ man kɛnɛ. mais ne b'a dɔn degun dɔ b'a kan quoi minnu b'a hakili lafiya ne kɔni y'olu fɔ a ye. e fana y'a ka psychologue de ye. kamalen. sɛbɛn filɛ kamalen i ka dɔn a ji ka ca nka waati koronnen don kamalen kafili kɔrɔfɔ la ka da min ye i ka dɔn npogotiginin kɔni kamalen ko a kɔni kun tɛ kuma sara mɔgɔ la ani mɔgɔ tɛ jɛ kuma u n'a ɲɔgɔnnaw o de ka jugu i y'a ye sa wa. ka jugu kamalen an bɛ dugawu de kɛ ala ka lafiya d'a ma. amin. an b'an lajɛbaaw bɛɛ fo. kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. waati sera. tiɲɛ don. waati kun ye nin waati in ye. i k'a dɔn waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. ni ala sɔnna an bɛ waati wɛrɛ. inshallah wa salam.